Bokiyati ye dugu misɛnnin ye Tɔnbɔkutu mara la min bɛ kilomètre 10 bɔɲɔgɔnko dɔrɔn na. Nin dugu misɛnnin kɔnɔna na ji ye tiɲɛni kɛ, so 20 kɔ binna ka sabu kɛ ji ka dantɛmɛ ye. Ji y'a daminɛ ka bɔ canal fan fɛ ka na Bokiyati a bɛ 150 ji tɛ se yan nɔ. Mɔgɔ tɛ se ka sigi a la donc an ko mɔgɔ ninnu ma u ka bɔ so ninnu la ka taa yɔrɔ dɔn na. Donc ji bɛ ka tiɲɛli kɛ hali bi et puis Bokiyatikaw bɛɛ bɛ ka balo fɛn mun na mun ye jardin ye ji donna o fana la u tɛ se ka foyi kɛ sisan. Dugu ɲɛmaaw ni kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ka dɛmɛ kɔfɛ Bokiyatika musow n'u ka denmisɛnninw bɛ dɛmɛ ɲini maaw fɛ sabula halisa olu bɛ degun kɔnɔna na. Nɛnɛ b'an ka denmisɛnninw na, kɔngɔ b'an ka denmisɛnninw na. An kɔni sigilen don an tɛ se ka taa yɔrɔ si, an tɛ se ka baara kɛ. An bɛ Ala makɔnɔ na, an bɛ dɛmɛbaga ɲini na. Fleuve Niger ji yɛlɛni kɛra sababu ye ka dugumisɛnnin caman kɛ degun kɔnɔna na. U ka sumanw n'u ka sow caman binna. O kɛra sababu ye min ye dugudenw u siran k'u makari sabula u jɔrɔlen don ɲinan san sumanko bɛ na kɛ cogo min na Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna na. Nin ye Mayimuna Moro kan ye ka bɔ Tɔnbɔkutu, VOA Bambara.